Tani sɔgɔma. I bɔnna la. E ne ye sisan de ya? Ne tun tɛ so kɔnɔ. I ye n ka minɔgɔ ko wa? Awɔ, n ye minɔgɔ. So jɔsi la? Awɔ. Ne y'a fɔ i ɲɛna k'e ka ne ka so jɔsi bi yan. N y'a fɔ i ɲɛna i ka minɔgɔ ko. Sali, i t'i ka subagandenya kun ne kan. I y'a mɛn yan? E bɛ kuma i b'i jɔ k'i kɛ tantɔ. I bɛ jɔ k'i fɛn ɲɛnamani tere jugu. E bɛ taa min fa de b'e la? Mun de kɛra? E bɛ taa min? E bolo ko yan aw ka so de ya? N ka taa so kɔnɔ. E tilali ka ci la, e bɛ taa sanfɛ, e bɛ tilali ka ci la. Awɔ, Tani, ne bila baara fɛn fɛn la, ne y'o bɛɛ ye. Ɔ Tani ta kɛra, ne ta kɛra. Ne taw kɛra. N bɛna kɛ sisan nɔ. Ayi, ne ta to yen. Ko ne de k'a f'e ɲɛna diɲɛ don o don k'e ka ne ka baara kɛ. Subaga musokɔrɔ bila, ne ta to yen. Kana maga n ka baara la, n'i maga n ka baara la, hakili tɛ fɛn o fɛn ko bɛ bɔ a la. E ko e ni subagaden a sera ɲɔgɔn ma mun na a bolila ka yɛlɛ sanfɛ vitesse la. Ne nana subaga musokɔrɔ in sigilen sɔrɔ ka kuma fɛ kanya jɔli a balen don ka kuma ne fɛ. Ne ka so ka fila ta ka sɔrɔ wuli ka bɛ ne fo. Ne y'a lada ma o la a ka sɔrɔ bolila yɛlɛ sanfɛ. Ma taara mun k'e la sanfɛ? A bolitɔ ne dabali ma ban ka t'i gosi ne kun fo ka ne musokɔrɔba la bin. Ni de taara nin dennin kɛra den modèle min i tɛ mɔgɔ bonya n'i ko k'a ka mun kɛ tant que n'i m'a fɔ a ye a t'o kɛ. Ne y'a ɲininka k'ale tilala ka baara bɛɛ la. Ne ko ne ta tɛ kɛ yan ko ne ma k'a bɛ tila ka ne ta kɛ. Ne ko k'a ka ne ta to yen parce que ne m'a fɔ k'a ka mun kɛ a t'o kɛ o. I b'a dɔn mun na an cɛw bɛ na an ka réunion kɛ n'i ka taa ka bɔ n da la. Fo an yɛrɛ ka du to a bolo. Ni ɲɔgɔnna bogotigiba kɔni k'i ka to a nɔfɛ kuma bɛɛ. An de bɛ kɛ sɔntigi ye yan'a ka s'o ma. Ni kumalasigi kɛra la ɲɛ tɛna sɔrɔ a la. Ɲɛ bɛ sɔrɔ a la. A tɛ mɔgɔ bonya. I bɛ kuma fɛ a b'a kɛ komi foyi. A tile komi falen kɔnɔ ka jugu. A kɔnɔ de ka jugu. A kɔnɔ ka jugu. Hali n'i y'a ye i b'a dɔn k'a kɔnɔ ka jugu. Yanni nin ka tɔgɔ sigi an kun an bɛ solution de ɲini. An bɛ solution ɲini na. Awɔ n bɛna sanfɛ fɔlɔ. Awɔ. Clayton. Salut. On va se dire. Bashwetin. Bararo. Torosni. Sigilan ta de I ka ni sigi. Sigilan ta ka ni sigi an. Sigilan. Salut. I ke cogo man ja dɛ. Walima mun b'i la? Foyi tɛ n na. Fɛn t'i la. Nin t'i kɛcogo kɔrɔlen dɛ.
Ngol be mun yi fe. Ni fe bila. I ka fɔ ɲɛna. Wa dun kɔnɔna ni fɛn manke bila. I b'a ɲɛfɔ ne ɲɛna. Wa ne mɔgɔ fɛn k'i la du kɔnɔ i ka fɔ ɲɛna. I y'a mɛn? Sani. I fa filɛ ni mɔgɔ ɲɛnamanba. N'o ye ne bɛnkɛ. A ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ n ye. N'i y'a mɛn ko bɛɛ b'a fɔ baron. I fa de don. N'o ye ne bɛnkɛ. Bon ni Ala ye lajarabili se ale ma bi. K'ale y'a denmuso bila ka na ne fɛ yen. Ni seko ni ne damayira ye mun ye ne b'o kɛ a denmuso ye. Ne tɛ fɛ ɲɛji kelen o ka to ni e ɲɛ kan. I y'a mɛn? Ne ko o ko man kɛ bi la fɔ ɲɛna. Parce que i kɛcogo kɔni man diya. Ni minɛ i mago bɛ fɛn ni mun na i k'o san. I y'a mɛn? Ka i yɛrɛ walawala. I y'a mɛn? Kana to ka kasi i b'a ɲɛnafile bi la. Ayi. Ok. I bɛ se ka taa i ka ci la. I y'a mɛn? I ka ci la. Daro an ce. Ama. Bɔra baarayɔrɔ la. Awɔ kɛ. Ne ka dumuni ko bɛ cogo di? Ne tun mago b'i la fɔlɔ yanni ka dumuni kɛ. Ayiwa. Problème t'a la. Baasi tɛ. Sali ka kuma de don. Sali. Awɔ. Sali tɛ anw bonya so in kɔnɔ yan tugun. N'i y'a ci a bɛ temps ta ka sɔrɔ a m'o ci kɛ. N'i ye Sali bila ci la 9h 10h b'a sɔrɔ Sali m'o kɛ. I mana ci a bɛ t'i jɔ kasi la kɛrɛfɛ a t'a kɛ wa a b'a kɛ f'a sago wa i bɛ kuma fɛ kɛ i b'a fɔ k'i tɛ adamaden a t'a dɔn ko ni yɛrɛ bɛ mɔgɔ la san'a ka so yɔrɔ ma an tun b'a fɛ fɛɛrɛ ka kɛ Sali la parce que a ko selen bɛ yɔrɔ ma tɔgɔ b'a la k'a nana di anw ma ne dun ɲɛ bɛ nin ka ko la cogoya min na nin tɛ sɔn an ka ci ma a t'anw ka kuma mɛn an bɛna ko k'a la a bɛna fɔ ko waliden de don ko ne kɔni ne t'a fɔlen fili ɲɛ ni solution min bɛ sɔrɔ a Sali ko la a tɛ k'an bonya tugun. Ni ye denmisɛnnin ye nin na kɛ ka t'i jɔ kɛrɛfɛ kasibaw ni fɛnw na foyi tɛ tere juguya kɛ wa i b'a sɔrɔ ni tere juguya de y'a ba faga an ka ɲɛɲini a ka ko la a ka taga baya. N y'a faamuya. Ama Sali ye nin daminɛ waati jumɛn? Depuis Sali nana Sali tɛ sɔn ci ma depuis a nana a tɛ sɔn ci ma. Mais aw ma se k'o fɔ ne ɲɛna joona. A fɔlen tɛ ne ɲɛni yarɔ kɔni denmisɛnnin nana d'i ma n'i kɔnna ka kuma a bɛ fɔ k'e de ye sɔntigi ye a kɔni fɔlen filɛ nin ye sa a tɛ sɔn foyi ma. N y'a mɛn. Mais n bɛ mun fɔ aw ɲɛna. Sali ye an bɛɛ lajɛlen den de. Sali nana di ne ani aw bɛɛ de ma. A mana di ne kɔni ma bari a tɛ mɔgɔ bonya. N'i ka kuma faamuya. N kɔni bɛ mun fɔ denmisɛnnin tɔw b'aw bolo cogoya min na i n'a fɔ i denw b'i bolo cogoya min na n'u ye ko dɔ kɛ n'a ma ɲɛ i bɛ mun f'u ɲɛna o kelen fɔ Sali ɲɛna. A ka di ne ye aw ka Sali don aw farikolo ani aw ka aw dɔ ye quoi. N'a ye ko kɛ n'a ma ɲɛ a y'a f'a ɲɛna. Aw kana kɛ ko wɛrɛ ye. Ne kɔni bɛ fɛ aw k'a minɛ ka ɲɛ. Mais i ye mun fɔ ɲɛna n'i ko k'a tɛ sɔn ci ma k'a bɛ nin ko minnu kɛ nin ye komi ne yɛrɛ tun t'o kalama n bɔra a kalama sisan de. Ne yɛrɛ bɛ Sali wele n bɛ kangari da ye a tɛna nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen. Mais ayi sisan a y'a minɛ komi aw kɛlen don ka aw den tɔw minɛ cogoya min na. I y'a mɛn. Nin kɔnɔ de ka jugu a tere ma ɲi a tɛ sɔn ci ma. Ayiwa ne ka komi ko k'i bɛ kuma fɛ
awɔ n ka dumuni ko ɲɛnabɔ joona. Ça va? Ko cogo de ma f'i b'a kan yɔrɔ walayi i bɔra n ka cɛ i filɛ i civilisé no i ɲɛ yɛlɛlen no trop. Ma fille adorée den kunna di i bɔra in filɛ civilisé no trop lakalagatɔ in filɛ so kɔnɔ n bɛ ɲini ka don a kɔnɔ hali ka apprécier dɔɔni dɔrɔn a ma se k'a kɛ ne bɛna muso filanan ta sinon ni tɛ lafiya quoi i b'a dɔn ni cɛ parra diɲɛ bɛɛ ko i ma fo muso k'a fɔ. Sali ewo Sali ma foyi kɛ yan nɔ Sali ko de ne parla a ma foyi kɛ mais ma pariya kala denmisɛnnin ɲɛ donna dɛ denmisɛnnin cogo di ni ne den tɛ yan ni ma kulonkɛ n'an ma kulonkɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ mun kɛ an bɛ kulonkɛ a ko n parla a banna mais n parla ouais o fana ne bɛ ne ɲininka o mun de bɛ e ni Sali cɛ fo e ɲɛ bɛ mun na ni ɲɔgɔn cɛ e ɲɛ bɛ mun na ni ɲɔgɔn cɛ ko tɛ ne ni Sali cɛ Sali ye ne den de n den tɛ yan n den ninnu dɔgɔnin don ouais o ma se ka kulonkɛ kɛ yan cɛ i fana i n'u parle bɛ taa awɔ bon comme an ka patron diinɛ dɔ b'a bolo a ye invité diinɛ dɔ la donc an kan ka to soirée la a nana n kɔnɔ n tɛ na san dɛ i yɛrɛ ɲɛ bɛ pari cogo la cogo min i y'a faamu a tile yɛrɛ de. Sali a jɔlen na i ka bɛ siran mɔgɔ ye n'i y'a nɛmɛ waraka waraka i b'a fɔ ye o kuma na e tɛ bɔlɔnga fɛ nka e ne ni i kɔrɔkɛ jɔra i fa i nɛngala bɛ ŋɛnɛgɛ ŋɛnɛgɛ a ka parili mun bɛ se ma Sali Sali ne b'a k'i ka to k'i nɛ i dakolo nɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ŋɔɲɛ wɔrɔ kalabanci Nsani ki. Tande ko binan ta ga tabal san ga ta cila. Kom kemenan ku mene bula ma fale ne a fale mi ga warti. Ka ne ka binanta a bashi ya boro fara. Ka ta ne ka warta fo nga so kono. Kera ma shwani mi bo fo ne shi so kono ka ta ne ka warta. Ko waram sante bulu. Afi ya shwe. E be ga warta muna. Ni war fale ma. Ne ka sira jime bulu be ga warta munu la. A kɛra cogo di Sali i bɛ mun kasi la Tan Fatou de tɛ ne y'a ka binan ta ka taa bitigi la dɔrɔn ko yanni ka wari falen ko m'a d'a ma a ye ne bugɔ o de la o sera bugɔli ma a bɛ sanfɛ yan awɔ n bɛ taa sɔrɔ yen i da de kana kasi n b'a sɔrɔ yen Fatou a kɛra cogo di Jumɛn ko la Fatou o don dimi y'aw sinamuso bɛ yan Sali y'aw sinamuso de yan a ye mun de k'i la a ye mun de kɛ ni i b'a bugɔ e m'a ɲininka e n'a ma bɛn e m'a ɲininka a ɲininka n'a ye mun k'i la n'a ye mun kɛ a ye mun kɛ a fɔ ɲɛna e n'a bɛnna e kun b'a ɲininka a ye mun kɛ a kun b'a f'i ye kɛ ko Sali taara don ne ka so kɔnɔ de ka ne ka wari suɲɛ e ka ayi Sali a ma suɲɛli kɛ Sali taara don fo ne si so kɔnɔ ka taa ne ka wari ta wa kuma bɛɛ de ye nin a bɛ n ka wari ta o de la n y'a bugɔ Sali ma suɲɛli kɛ Sali y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna cogoya min na nin tɛ suɲɛli ye Sali ko k'ale taara wari ta e ka so kɔnɔ ko ka taa ka ci ɲɛnabɔ k'ale tilara ka na ci f'e ɲɛna tuguni a ye fara den na sa Sali ye ne ka wari suɲɛ de Sali bɛ taa don ne ka so kɔnɔ ka ne ka wari ta mun na ne yɛrɛ t'e ta kun dɔn Sali ko in na ko min nin de kuma caman i tɛ Sali yɛrɛ furu siɲɛ kelen don o don Sali ko kuma Sali furu siɲɛ kelen an ka lafiya
Don o don saliko kuma an sɛgɛnna saliko kuma la sali furu siɲɛ kelen. Kuma kun ba la sa. Ni aw b'a ye du kɔnɔ yan walayi n'a sɔrɔ den ye fɛn dɔ de k'aw la n'a sɔrɔ a ye sɛ n'a bulu tobi ka d'aw ma aw b'a dun. Ni y'u ko tan fɛn fɛn mana wuli seli y'a kɛ tan fɛn fɛn mana wuli seli y'a kɛ tan ka aw ɲɛ tɛnɛ kɛ den i n'a fɔ ko den t'aw bolo an bɛ se ka kɛ denbatigi de kan ka kɛ denbatigi bolo o de kan k'i ɲɛ don wari den na mais den b'aw bolo aw tɛ mun k'aw den na aw b'o kɛ wari den na ko den bɛ ɲini ka fiyɛ du kɔnɔ aw bɛ den aw b'a ye vraiment ne kunkolo bɛɛ sufɛlen don nin ko in na kuma bɛɛ kuma to bɛ ka den tɔɔrɔ. Ne mun ala la sa n'a fɔra ko ne ye fɛn fɛn kɛ so kɔnɔ o bɛɛ bɛ kɛ bɔnɛ ni ne ye hɛrɛ la ko kɛ o bɛ kɛ bɔnɛ ne ye fɛn o fɛn kɛ ayi o de bɛ kɛ juguman ye o kuma la ni bangebaga t'i kɛrɛfɛ i tɛ se ka lafiya dɔɔni a kun ka di ne ye ne baga kɛ ne kɛrɛfɛ bi ko ye o kuma minnu b'a sara ne bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na olu fɛnɛ b'o gɛlɛya kelen de kɔnɔna la tan ala nin ko in laban cogo e dɔrɔn de b'a dɔn. An tile baro. Sitan i ka gana kɔni baasi t'i la nba e bɛna bɔ wa? Ayi n tɛna bɔ ne k'i cɛ yɛrɛ de makɔnɔ. Se ma ni sali ka kuma de baro sali bɛ so kɔnɔ yan nɔ sali tɛ k'an si bonya i bɛ sali wele a t'a ci ka k'i la a bɛ n'a tu i la ka tɛmɛ a tɛ kuma i fɛ so kɔnɔna warimisɛnnin ko kɔni tɛ depuis sali sen tunna so kɔnɔ hali an ka dɔrɔmɛ kelen wo so kɔnɔ n'a y'a bila gabuguda n'a y'a bila an kɔfɛ so kɔnɔ sali bɛ don k'a bɛɛ ta kuma sali fɛ a k'an bonya a fila t'anw yɛrɛ a k'an bonya fo n'a ma ɲɛ k'an bɛ du to sali bolo sali sara k'a bɛna an dala k'a ɲɔgɔnna ni mɛlɛkɛnin k'a b'an tɔɔrɔ o. Ayiwa n y'a mɛn. Kuma fɛ. Awɔ n y'a mɛn n bɛ kuma fɛ n ka kuma mɛn. Sibiri ça va baasi t'i la n'i y'a ye wele baasi wɛrɛ tɛ parce que an fila si tɛ sigi du kɔnɔ yan ko caman bɛ kɛ yan e tɛ bɔ a kalama ne yɛrɛ tɛ bɔ a kalama mais tile filanin na ne yɛrɛ bɛ ka bɔ fɛn dɔ kalama n'an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la an bɛna malo ala ka n'o kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ an denmusonin mun bɛ yan an denmuso don wa an dɔgɔnin don an bɛ k'a fɔ an denmuso sinon an dɔgɔnin yɛrɛ don n'o ye bɛnkɛ den ye n'i y'a ta k'a lajɛ a bamuso banna bɛnkɛ yɛrɛ kunkolo bɛ ɲini ka wuli cogoya tɛ bɛnkɛ bolo o y'a denmusonin mun bila ka na ka n'o d'a ma mara la yan n'a fɔra an musow de kɛlen don k'u tanan k'o ye. Awɔ o don yɛrɛ ne bɛnna ni dimi ye a bɛ kasi la o y'a sɔrɔ Fatu bɛ ka mankan ci a la n'a fɔra denmuso bilala ka na an bolo mara la ninnu k'u ɲɛ tanan ko ye u bɛ ka ko bɛɛ da dennin kan ne ko e ye jogo kɔnɔ ye sali la wa e y'a ye a bɛ ka fɛn dɔ kɛ wa. ayi même pas o de b'a nana respect dɔrɔn a bɛ bɛɛ bonya ne kɔni a bɛ ne bonya tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ye n ka fini don a b'a fɔ bɛnkɛ i parla n b'a fɔ merci a bɛ ne ka ciw kɛ n'i y'a bila fɛn fɛn a bɛ boli k'a kɛ ni so ka di ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne ma jogo foyi y'a la tiɲɛ tɔgɔ ye Mamadu ne ma jogo foyi y'a la. Ayiwa ne kɔni bɛ mun fɔ ni e ma jogo y'a la an ɲɛ b'a la ne ɲɛ b'a la musow bɛ ka mun d'a kan
an ka fɛɛrɛ ɲini a la walasa an kana taa malo waliden dira ma k'an ka a mara de o kana taa kɛ ko wɛrɛ an bolo yan non mais na tiɲɛ don e min fɔ tiɲɛ don mais n'ala sɔnna ma ne bɛ kuma sisan fɛ sinon i filɛ ka min fɔ ne tɛ jogo foyi don a la e tɛ sigi ne yɛrɛ tɛ sigi mais comme ne ka teli ka don du kɔnɔ e ɲɛ ne bɛ bɔ fɛn dɔw kalama e tɛ bɔ a kalama non n bɛna kuma sisan n'ala sɔnna ma n tɛ la diyara n ye donc a tile yɛrɛ awɔ Sibiri merci han ne tun bɛ k'i wele o de la ok d'accord a diyara n ye ok ala ka segin ni ɲuman ne yɛrɛ bɛ bɔ sisan ok à tout à l'heure